foli ni waleɲumanw bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ téléchérifila bamanankan kunnafoni na walawalalibaw bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoni na an don kan Farafina ani Farasi jamana ka ɲɔgɔn kunbɛn baaraw kuncɛra an ka jamana kɔnɔ ni kunnafoni di kɛnɛ sigili ye halisa lajɛrɛ in kadira kɔnɔ Farafina jamana ɲɛmɔgɔ musow fana yira a kɛnɛ kan ninnu de ye bamanankan na kunnafoni na kumabaw ye sɔni minnu mina walawalaw ye aw bisimila Farafina ani Faransi jamana ka ɲɔgɔn kunbɛn tako 27 na a baaraw kuncɛra an ka jamana kɔnɔ ni kunnafoni di kɛnɛ sigili ye mun kɛra jamana ɲɛmɔgɔ fila fɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ani François Hollande a kɛra kɛnɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ bolo a ka se k'a ka foli ka labanw kɛ ka ɲɛsi Farafina ma manga maa minnu kun b'a kɛnɛ kan Amadou Jara ani Maretu Diallo nga a bɛ walawala maa min fɛ Kafunɛ Bacili don Faransi jamana a bɛ to Farafina cɛncɛnkan jamanaw kɛrɛfɛ fo waati min ni a bɔra Farafina jamanaw yɛrɛ da don min na k'a fɔ Ala ni ko tiɲɛ na bonya barika n'o tɛ a da tɛna bɔ Faransi jamana na bada bari sabu ka d'a kan Faransi jamana a ka laɲini gɛlɛman ye fɛn min ye o de ye ka Farafina cɛncɛnkan jamana finitigilakaw k'olu ka dɔnniw bɛɛ lajɛlen kan wuriya lakana faamu n'a ɲɛdɔn na walasa o na se ka kɛ sababu ɲuman ye lakana o ka se ka walankata Farafina cɛncɛnkan jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin ye dantigɛli ye min bɔra François Hollande da Faransi jamana ɲɛma sibiri tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 18 waati kunnafoni di kɛnɛ kan ka sanga ni Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele o tako 27 baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli Faransi jamana ɲɛmɔgɔ François Hollande ani an yɛrɛw ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita u ye nin kunnafoni di kɛnɛ in ɲɛnamaya ka kunnafoni dilaw k'a seere kunnafoni dila minnu ni olu nana ka bɔ kɔkan lajɛrɛ in kadara kɔnɔ ka fara Mali jamana kunnafoni dilaw yɛrɛ kan olu bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni di kɛnɛ in lasɔrɔ walasa ka kɛ babu ninnu seereyaw ye Faransi jamanakuntigi a ka dantigɛliw kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ a kun bi faamu k'a fɔ i n'a fɔ komi François Hollande a bɛna san caman wɛrɛw de kɛ Faransi jamanakuntigiya la kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna na baaraba minnu ni o bolodala fɛ ka ɲɛsin Farafina cɛncɛnkan jamanaw ma a ye olu de ta k'u yanka ani fana dantigɛli ninnu kɔnɔna na faamuya minnu kun bɛ se ka sɔrɔ olu b'a jira k'a fɔ Faransi jamanakuntigiya la mɔgɔ min ni o bɛna François Hollande nɔnabila Faransi jamana ɲɛmaaya la o mana kɛ maa o maa ye a ka dantigɛli ninnu bi n'a fɔ a bɛ k'o tigilamɔgɔ de bali baaraba minnu ani baara bolodalen minnu b'a bolo ka ɲɛsin Farafina jamanaw ma ni a kɛra nɔnabila fɛn ye o tigilamɔgɔ kana na a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ fu ye o de kama kunnafoni di kɛnɛ in kan a ye seereya camanw ɲini ka fara a yɛrɛ kan kunnafoni di kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya a tɔɲɔgɔnkɛ jamanakuntigi ni o ye Faransikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ani waleɲuman dɔ ta k'a ɲɛsin François Hollande ma ka da a ka cɛsiri baaraw bɛɛ lajɛlen kan u ye minnu ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma san 4 tɛmɛnen kɔnɔna na minnu gɛlɛyara Mali jamana ma kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen ma se ka sabati ka kɔn Farafina ani Faransika ni lajɛrɛ belebele in ɲɛ o n'a ta bɛɛ an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a labanna ka foli ta k'a ɲɛsin kunnafoni dila kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka da u ka wulikajɔw kan ani maa ŋaniya ɲumantigi o ŋaniya ɲumantigi ni o de ye i ŋaniya jira n'i ka seko n'i ka dɔnko ye walasa lajɛrɛ in a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na foli in tara ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma halisa lajɛrɛ in kadira kɔnɔ Farafina jamana ɲɛmɔgɔ musow fana yera a kɛnɛ kan wa a kɛra sababu ye u ka se ka hakilina falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsi gɛlɛya ma mun ɲɛsinen don bogotigilakaw ma u ka bangeliw senfɛ Kafunɛ Bacili a bɛ walawalali kan ye ka jɛ ka sigi kɛ hakilina kelen kan wa u bɛɛ lajɛlen bɛ lahalaya kelenw de kɔnɔ Farafina jamana ɲɛmɔgɔw furumusow u bɛɛ lajɛlen y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kelen de boloda ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ bogotigini fitininw olu ka kɛnɛya ko kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bangeliko nasira fɛ nbogotigi fitini minnu ni olu bi garijɛgɛ joona ko min b'a to bogotigini fitini caman olu bi bange kɛ joona a kun ka ca mɔyɔrɔ bi se ka k'a sababu ye kalansow kɔnɔna na cɛ ni musoya kalan ti walawala kosɛbɛ u ye kumaɲɔgɔnya fanga ka dɔgɔn bogotigi fitini ninnu n'u masaw ni ɲɔgɔn cɛ wali kelen furu joona o n'a ɲɔgɔnnaw y'a kun dɔ ye Farafina jamanakuntigiw furumusow u y'a jira k'a fɔ waati sera u k'u dadelen bɔ bogotigini fitiniw ka degun kan walasa ka jɛ ka wulikajɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo u k'u ka laɲiniw sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka bogotigi fitininw ka bange joona kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen silatunu o de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni Farafina ani Faransika lajɛrɛ belebele ta k'o 27nan ɲɛ min kɛnɛ sigira Mali jamana kɔnɔ a faba Bamako
farafina jamanakuntigi minnu n'u furumusow nana lajɛrɛ in kɛnɛ kan ka fara u jatigi muso kan ni o ye Mali jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita furumuso ye Keita Aminata Maiga. U jɛra ka sigi belebele boloda walasa u k'u hakilinaw da jira ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen k'i ka tɔmɔta tɔmɔ min b'a to u bɛna se k'u ka kɛlɛw kɛ ni hakilinaba kelenw ye walasa laɲiniw ka sɔrɔ. Keita Aminata Maiga a jira k'a fɔ olu minnu ye farafina jamanakuntigiw furumuso ye k'olu jɛda bena kɛ min ye bogotigini fitininw ka kɛnɛyako la k'o bi tali kɛ baaraba saba de kan ka jateminɛw ni kɔlɔsiw boli o bogotigini nunu somɔgɔw ka kuma ɲɔgɔnyaw kan walasa u ka se ka caman faamuya musoya yɛrɛ ta sira kan cɛni musoya yɛrɛ kalan a n'a faamu u ni u ka maɲanbagaw cɛ den musomani a n'a woloba cɛ koɲaw wulikajɔw bena kɛ cogoya min na o bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya a ko fɛn min ye kɔlɔsili ani kuma ɲɔgɔnya o min kan ka tɛmɛ bogotigini a n'a masa ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka kɛ waati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min na a bi don musoya la ni u ko a ma ko puberté i b'a ye k'a fɔ ladalako la o waati kelen nunu na o musomani nunu be bila u k'u kalen k'u siɲɛ k'a fɔ u b'u janto u ka tafe bolow la fɔɔ ka taa se u furu waatiw ma walasa hɔrɔnya ani danbe min be u ka so kabini lawale o kana se ka yɛlɛma k'a sababuya bɔ u la kabini o waati kelen nunu de la musomani nunu ka furuso labɛnw bi daminɛ wa ka kan kabini o waati nunu de la mbogotigini nunu ni maɲanbaga ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walasa u na faamuya sɔrɔ bangew ni ɲɔgɔn cɛ kuntagalaw kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali ladalakow la bange kɔlɔsili fɛɛrɛ caaman be minnu ni an ka togodalamɔgɔ caaman b'a matarafa walasa ka kuntagala don bangew ni ɲɔgɔn cɛ. Keita Aminata Maiga ale ka dantigɛliw kuncɛlen kɔfɛ a n'a tɔɲɔgɔn minnu jɛra ka sigi kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye walawalali kɛ ni hakilina kelen nunu de kan o kɔfɛ u sigira ka théâtre dɔ lajɛ théâtre min n'a jouetɔ la ni ladilikan caaman bɔra kɔnɔna na sababu minnu be se ka na ni bogotigini ka kɛnɛya lanɔgɔli ye ani a kɔlɔlɔw olu bɛɛ lajɛlen walawalala. Keita Aminata Maiga a n'a tɔɲɔgɔnw u ka ni lajɛrɛ in kuncɛlen kɔfɛ a tilala k'a ka baara bolodalen dɔ dajira a ka dunanbaw la projet min ni a b'a ŋaniya la k'a bila sen kan ani Institut Loris Azaro ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na projet in ni a lawaleyala k'a bila sen kan a bena ɲɛsin kɛnɛyako nasiraw de ma kɛrɛnkɛrɛnneyala Mali jamana togodala yɔrɔw minnu bi dugu kɔfɛ dɔɔni furakɛliw bena kɛ ka ɲɛsin bolofara minnu ma pédiatrie kɛyɔrɔ b'o la échographie kɛyɔrɔ gynécologie fɔɔ ka taa bila furakɛli gansan wɛrɛw la. Keita Aminata Maiga a ka nin baara bolodalen min ni a bi k'a bila sen kan waleya in fora kosɛbɛ a ka dunanba nalenw fɛ ni o ye a tɔɲɔgɔn première dame ye farafina jamanakuntigiw furumuso. O de b'an sɛnsɛ ka se diɲɛ fan wɛrɛw fɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba a be walawalaliba k'an ye. Dimanche 2 janvier kalo tile 15 nɛgɛ ɲɛ 22 waati 22h Gambikaw ka jamana ɲɛma min n'a ban bɛ bi ka jɛ ni jamanaden fanba ka hakilina ye k'a fɔ a tɛ jamana ɲɛma ye bilen ko Adama Baro y'a bi Yahaya Jame a ye dantigɛli dɔ kɛ nɛgɛ ɲɛ 22 waatiw la Jabaraninso la k'a jira k'a fɔ a ye kan min fɔ hali bi a b'o kan kelen de kan k'a bɛ wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamana sariya sunba constitution ko k'o labato Gambi jamana kɔnɔ a ko wa o jamana sariya sunba kelen de kɛn bɛ ka yamaruya ale ye a ka wuli ka jɔ kɛ ka kiiribulonba sɛgɛrɛ ni o ye Cour suprême ye ni nka Adama Baro ka furubakala sigi bali ni o kan ka kɛ janvier kalo tile 19 Yahaya Jame a ko a b'a wajibiya bɛɛ lajɛlen ma Gambi jamana kɔnɔ jamana kiiribulonba Cour suprême o mana bila da min na bɛɛ ka to o kɔ a ko ale yɛrɛ nɛgɛjuruku bɛ banba ani farafina tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma ɲɛmaamuso ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Liberiyakaw ka jamana ɲɛmaamuso Ellen Johnson Sirleaf ye a ko senfɛ a y'a jira Ellen Johnson Sirleaf la k'a fɔ a ka d'ale yɛrɛ fana ye Gambi lahala a ka se ka fɔ sigi ka fɔ kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana sariya sunba constitution o ka labato a ko a y'a da Ellen Johnson Sirleaf tulo ka fana k'a fɔ ale wulila ka se jamana kiiribulonba la ni o ye Cour suprême ye Adama Baro a ka foroba sigili min ni o kan ka kɛ investiture janvier kalo tile 19 k'o bali bebe na Gambi jamana de bayiri ka ɲɔgɔn la de kɛmɛ ka Gambi bilali ŋaniya ta kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u kɛmɛ k'u kunda Gambi danjɛbɔ ɲɔgɔn jamanaw ka i n'a fɔ Senegali Mauritanie ani Guinée Bissau yani janvier kalo tile 19 cɛ Senegalikaw ka kunnafoni di so dɔ y'a jira k'a fɔ Adama Baro bɛ Senegal faaba la Dakaru kabini dimanche janvier kalo tile 15 o kunnafoni di so in y'a jira k'a fɔ Liberia jamana ɲɛmaamuso ni ale ye CEDEAO ma ɲɛma ye bibi na Ellen Johnson Sirleaf o de ye wele bila ka ɲɛsin Senegali jamana ɲɛma Macky Sall ma k'a k'a lajɛ ka Adama Baro bisimila fɛ
ka sabu kɛ a dandela k'a fɔ a ni lakananen don Gambi jamana kɔnɔ. Mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala Adama Barrow a sidɔnnen don k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka foroba sigili ni o ye investiture ye o ye janvier kalo tile 19 ye. A kɛ ko min ye nin ye ka Senegali faaba Dakaru la sɔrɔ n'a bisimila bɛ ye a ka foroba sigili na kɛ Senegali faaba la Dakaru de wa walikɛlɛ a nata kɛ Gambi faaba la Banjul o ɲininkali tomi bɛɛ. San 2001 janvier kalo tile 16 san 2017 janvier kalo tile 16 Congo Kinshasa kauka mami nye mamurule njekulu sigi senga nenga jamana nyema Marshal Mobutu ka fanga d'Afrique Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila min bɛ fanga na bi Congo Kinshasa o fa ale fara ka bɛni san 2001 janvier kalo tile 16 de ye ni janvier kalo tile 16 ye o san 16 dafa ye coyi nga hali bi maa minnu kɛra fabaw ye u ka kiri ma se ka tigɛ ka datugu fɔlɔ kiri kunfɔlɔ min sigira senga Congo Kinshasa surasiya kiri bulo fɛ ni o ye tribunal militaire ye o ye maa dɔw kɔni ka kiriw tigɛ ni ngolu datugu nga hali bi maa tɔ bɛɛ o de kosɔn maa caman y'a jira kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ko minnu bɛ kaso kɔnɔ ni ɲɛnaɲu san da ani san 6 ye ko u kan ka bila o tɛmɛnen kɔfɛ Congo chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔw fana olu ye sigikafɔ min fana don politikimɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmayaso ni fanga sinamatɔn o sigikafɔw fana kɛn bɛ ka jira k'a fɔ maa ninnu ni bilali ka kan san 2001 janvier kalo tile 16 Laurent Désiré Kabila ni o ye bi jamana ɲɛma Joseph Kabila fa ye a fara fa cogo min na hali sini a ɲɛ bɛ ka ɲini o kumana ni bɛɛ lajɛlen ma se ka sɔrɔ k'olu kɛ wo la a fabaw la minnu minɛ bɛ k'olu datugu olu ni bilali ka kan lapasaba min bɛ wele ko George Kapiamba ni ale bɛ jɛkulu ɲɛmaaya la jɛkulu min ɲɛsinnen don Congo ka denw gɛli mɔ ka kiiri jɛlen lasɔrɔ ale y'a yɛrɛ k'a fɔ Congo Kinshasa jamana farafina tɔnba Union Africaine tɔnden don wa farafina tɔnba Union Africaine bolofara min ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw mɔ o fɛnɛ tɔnden don o fana bɛ wajibiya Congo Kinshasa ka kiiri min n'a y'a daminɛ ka ɲɛsin Laurent Désiré Kabila faabaw mɔ kiiri in ka fori nga n'a ma ɲa k'a fɔ Congo Kinshasa ma se ka kiiri in se a da la ka fori maa minnu minɛnen don kiiri kunkɔrɔ olu kan ka bila ni Congo Kinshasa jamana yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ maa minnu minɛnen don u ni minɛni ka kan ko dalu bɛɛ bolo a bi segi kiiri in ka ko kura nga fɔ a k'i sinsin diɲɛ sereke naani taabolow ka adamadenya hakɛko ta fa fɛ nga yan'o cɛ kɔni maa ninnu ni bilali ka kan o kɛra ale ka fɔ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa 40 ani maa 8 de minɛ bɛ k'u datugu Congo Kinshasa kaso dɔ la min bɛ Angenga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Équateur kɔrɔ mara la u kasoden ninnu bɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni minɛ bɛ ka baga u ma k'u datugu de u ye san 10 ani san 6 kɛ kaso in na maa bɛ maa la u cɛla olu dɔw sara u yɛrɛw ɲɛbɔsolo ɲɛna u degun kojugu kaso jugu in na Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump a ye ɲɛsin Amerikikaw ka maa kanu ni maa dawulama dɔ ma min bɛ wele ko John Lewis kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna hadamadenya hakɛ lapasali maaba don Ameriki jamana kɔnɔ tɔgɔtigiba don a kɛra sababu ye bi wasaden caman de bɛ Ameriki wasabulon kɔnɔ minnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Donald Trump ka foroba sigili min n'a bɛna kɛ investiture u tɛna y'a kɛnɛ kan u yɛrɛw ɲɔgɔnna ko k'a boyikote Donald Trump ka babu sendigi a kɔni bilama a kɛn bɛ ka wulikajɔw daminɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ se ka danzira la o de kosɔn dimanche do janvier kalo tile 15 babu sendigiw tilala kunnafoni jarinzow ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fɔcogo ɲuman ɲini ko la min bɛ se k'a to dɔ bɛ se ka bɔ mɔɔw ka funun na Amerikikaw ka waritigiba min kɛn bɛ Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa ye bi in na a ye ɲɛsin maa in min mɔ ni u ka ma ko John Lewis maa min kɛra farafin yɛrɛ ka hakɛw lapasababa ye ni a fara Martin Luther King o taama ɲɔgɔnkɔrɔ don a yɛrɛ bilama wasaden don George mara tɔgɔ la Donald Trump y'a mafiyanya a mafiyanya kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye John Lewis de ko Donald Trump ka sigili Ameriki jamana ɲɛmaaya la ko ale ma da la n'a kɛra jɛlenya kɔnɔ o de ma bɛn Donald Trump mɔ n'a ye mafiyanyakanw da ka ɲɛsin John Lewis mɔ Ameriki jamana yɛrɛ bisimila ni n'a ɲɔgɔnna wale ma deli ka kɛ maaw ka sɔrɔ minnu b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka foroba sigili kɛnɛ kan a b'i kale don min serment k'a fɔ an tɛna y'a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wasadenw na ko nin y'o siɲɛ gale ye Donald Trump kɛmɛ ka maa min da k'o kɛ jamana ɲɛmaa danga ye Mike Pence ale ye kuma ta jabarani dɔ la k'a jira k'a fɔ Donald Trump ye sebaya ta Amerikikaw ka jamanakuntigisigi kalata la jɛlenya de kɔnɔ ale ka tila k'a mɛn John Lewis da jango ale yɛrɛ bɛ maa min bonya o kana siga don Donald Trump ka sigili la k'a kɛra kumashuli ko ye ale mɔ nka ale yɛrɛ bolo hali bi John Lewis a bɛ sɔn ka segin a kɔ a ye dakuruɲɛ filaw minnu fɔ k'a fɔ ko Donald Trump a ma da la ko a sigira jɛlenya kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a ka foroba sigili kɛnɛ kan a tɛna y'a kɛnɛ kan ko John Lewis bɛ sɔn ka segin a kɔ k'olu hakilina ninnu bila nin kɛra Mike Pence Donald Trump ka jamana ɲɛmaa danga ka kumaw ye
kunnafoni jarinzo dɔ la nka Donald Trump Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ hali sini ni maa min ye mafiɲɛya k'a ta ka ɲɛsin ale ma ale b'i jaabi a nɔgɔni k'a sabu kɛ ale ye jamana ɲɛmaa de ye. An bɛ se farikolo ɲɛnajɛ ma Coupe d'Afrique des Nations atako 31 na a baaraw kɔni daminɛlen don ni filanin bi ye. Jamana fɔlɔ min ye sebaya sɔrɔ o kɛra Senegal jamana ye Tunisie kan 2-0 nka Yusufu Kulubali ale bɛ walawalali k'an ye. Farafina bɛnko kɛnɛ ba senantoraji kɛnɛ kan o daminɛna kabini sibiri don o senfɛ kari don tile filanan senantorajiw kɛla Algérie ni Zimbabwe ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ min kun cɛla ni filanin bi ye 2-2 tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini dolanci sanga fɔlɔw la min ye Algérie jamanadenw ye o bɛna na jateminɛw boloda cogoya min na o bɛ se ka Zimbabwe jamanadenw ta o ŋɔnɔ ma o min bɛ kɛ sababu ye Riyad Mahrez ka bagabaga fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ bagabaga filanan o bɛ kɛ cɛlu ye 1-2 ni ka taa Algérie jamana kanu na a bɛ jurumadonbaw kɔnɔ waati min na ko Algérie jamana bɛna taa cɛlu filanan kɛ o bɛ sɔmi min na o de ye k'a fɔ Zimbabwe ale taara cɛlu jibɔ Masashi fɛ sanga 17 na o cɛlu jiba in kɛra sababu ye ni ka Zimbabwe senantorajiw kulu galabu kɛnɛya ka taa fɛ Zimbabwe ka denw tɛna dan o ma o bɛna na u ka cɛlu dafa 2 la Mokhtar Bari Théâtre o ka fili dɔ senfɛ n'o ye Algérie kɔfɛmaa ye sanga 28 kɔnɔna na 2-1 ka taa Zimbabwe jamanadenw kanu na nka min ye Nabil Ben Taleb a n'a tɔɲɔgɔnw ye u bɛna na wulikajɔw boloda min y'o ka ɲɛfɔmaw ye Riyad Mahrez ani Yassine Brahimi olu ka bagabɔliw bɛ tugu ɲɔgɔn nɔfɛ dolanci laban bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Algérie ka wulikajɔ ye o min senfɛ o ka cɔrikɔrɔsiba Mboli o b'o kumabɔ siɲɛ caman na o kumabɔliw tɛmɛnen kɔfɛ o ka ɲɛfɛma Riyad Mahrez ale bɛ taa cɛlu jibɔ filanin bɛ 2-2 Algérie ani Zimbabwe ka senantoraji bɔ jɔ o de kan Algérie ni Zimbabwe ka senantoraji tɛmɛnen kɔfɛ Sénégal ni Tunisie jamana de karila ɲɔgɔn na tulonkɛ ɲɛbila baaraw senfɛ n'an k'a ma ko phase éliminatoire Sénégal jamana bɔgɔ 6 sɛbaya 6 a y'o de kɛ o de kama danaya minɛ min tala ka don a bolo a y'o minɛ fa ka kɛ n'a ka senantoraji galajɛ tulonkɛ in kɛnɛ kan o ka senantorajila min b'o kumabɔ fɔlɔ o bɛ kɛ Sadio Mané ye gɔɲɛ da senfɛ Tunisie kɔfɛma Abdi Nour kelen kɔ ni k'o ka senantorajila Kuyate dafiri jalatigɛba a ma siga siɲɛ kelen a sina ka gɔɲɛ da yɔrɔ yira ten Sadio Mané y'o yɛlɛma ni ka kɛ cɛlu ye kelen ani kanangolo ka taa Senegal denw kanu na Tunisie jamanadenw bɛna wulikajɔ kɛ Akashi a n'a tɔɲɔgɔn fɛ nka si tɛna bɔli kɛ walasa ni k'an senantoraji kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ban pewu n bɔ ji bɛ taa cɛlu dafa 2 la gɛlɛya dɔ senfɛ min ye Matlote Tunisie cɛlukɔsiba a tɛna se k'o kunbɛn 2 ani kanangolo Tunisie ni Senegal ka ɲɛkunbɛ fɔlɔ senantoraji in kɛnɛ kan a bɛ kun cɛ o de kan nin kulo in ka senantoraji filanan o bolodalen bɛ alamisadon nɛgɛ kaɲɛ 19 o tɛna mana gosi Algérie ni Tunisie bɛ kari ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ Senegal ni Zimbabwe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa kunnafoniw nasiraw fɛ Mali jamana bɛ k'i labɛn ni ka senantorajiw boloda ani jamana min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Misira jamana ye nka kabini sɔgɔmada na min ye Mali senantoraji kulu o bɔra ni ka farikalaya kɛ Port-Gentil senantoraji kɛnɛ kan o daga min bɛ kɛ sababu ye ni k'o ka senantoraji bisimila kɛnɛ in kan degeden karamɔgɔ Alain Giresse a ye dantigɛli kɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali cɛmancɛ min bɛ yen Adama Traoré k'o jogilen don wa a b'o da kelen fana na Soumaïla Diakité o fana jogilen don a kama na Adama Traoré o jigila kabini Maraw jamana kana na badenya donnaciw senfɛ Mali ani Misira jamana o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Port-Gentil senantoraji kɛnɛ kan ni nɛgɛ kaɲɛ 19 tana gosi la o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka kɛɲɛ ni waati in ye aw k'an bɛn waati wɛrɛ